Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mago b'a la sa o filɛ ne Kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn ini a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Koné ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline, ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi septembre kalo tile 20 san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o toya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ malikunafoni.net ale jabaranin kan aw b'a tu selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla an ka ministre bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ni ale madame Jaminatu Sangare a wulila ni ka se an ka lapitanisoba min bɛ nɔ ni ale bɛ wele ko Ponge jumado septembre kalo tile 17 san 2021 a wulila ni ka taa i ɲɛda jeli yɛlɛma mansin 10 min ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni ale y'o di banabagatɔ olu ma walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka jeli yɛlɛma o kɔnɔna la a kɔni yɛrɛla ka fɔ ko machine 10 kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la banabagatɔ ninnu yɛrɛ sa olu kɔni ye u ka nisɔndiya ni ka o yira ka tila ka foli kɛ ka taa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la. CEDEAO jamana ɲɛmaw olu ka sigi ka kuma o kɔnɔna la septembre kalo tile 16 san 2021 u y'u ka jaabi labanw ni ka u di u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni jɔrɔlen don ka sababuya kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ kalafili baaraw olu sumayalen don kalafili min ni a kan ka kɛ février kalo san 2022 o nata la CEDEAO ale kɔni y'a laɲini an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw fɛ u ka se ka cɛmancɛ fanga taabolo baaraw ni ka olu dangamanya ani ka tila ka wajibiyaw kan ka fɔ ko kalafili min ni a kan ka kɛ février kalo san 2022 ko fosi tɛ na a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u ye o kunnafoniya ni ka a sɛbɛnfura bila. Sibirido septembre kalo tile 18 san 2021 defu kimeliw jaabiw kɔni olu bɔra a yirala k'a fɔ ko ɲina defu kɔni ale fusayara ni salon ta ye ka sababuya kɛ kɛmɛsara o kɛmɛsara 68 ni murumuru 67 olu de kɔni ye defu ni ka a sɔrɔ san 2021 kɔnɔna la. An bɛ taa Segu an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ka ciden ni o ye colonel Asan Bajalo Ture ale kɔni ye jibondo 9 ni ka o kolomokari septembre kalo tile 15 ka taa se a tile 18 ma Kɛmɛna Tige kɔnɔdimini Duguni kɔrɔ ka taa se Sinzana Musokɔrɔbugu Masina ale ni Buguni ninnu de kɔni ye ni jibondo kofɔlen ni ka ale sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko colonel Asimi Goita a ye layidu min kɔni ta jibondo ko la a bɛ ka a kelen-kelen bɛɛ bɔ a sira fɛ. Tombouctou sefawari million 68 ka taa se balo tɔni 180 ma o de kɔni dira denbaya 1700 olu ma cogoya tɛ denbaya minnu bolo kɛrɛnkɛrɛnna sa muso kɔnɔma ka taa se muso minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka sin di denw ma a kɛra Tombouctou sigida o la ale ni Sumpi ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ baara kɛra septembre kalo tile 16 tɛmɛnen Tombouctou kaw fɛ yen nɔ laɲini ye fɛn min ye o de ka se ka dɛmɛ ni ka o ta k'o ɲɛsin
dɛsɛbagatɔ olu ma u n'u ka denbaya walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔra sécurité alimentaire fɛ ani Adenor ni Adas ka bolodi ɲɔgɔnma o la. Ali Mustarat forso barkan ma u ka bolmafɛn o de kɔni yɛlɛna mugujugu kan Ali Mustarat sa o lamini na. Ali Mustarat sa ale bɛ Gawo mara la a kɛra Septembre kalo tile 15 tɛmɛnen na u ka bolmafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Kidali ni ka i kunda Gawo kan a tatɔla de sa a yɛlɛna mugujugu kan nka u ka ɲɛmaayaso kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati na maa kɔni ma bɔnɛ a ni na kuma tɛ maa ka jogi. Amita kokan kibaru la amita Kenya kaw ulu fe no ni wakati na taji ale sɔngɔ kɔnɔ bɛ ka yɛlɛ u ka dugu o kɔnɔna la ka kɛ ni kalo tɛmɛnen ye u ka jamana marabagaw ulu kɔni tun ye taji sɔngɔ ni ka ale ɲɔngiri kosɛbɛ ka sababuya kɛ u kun kɛlen don ka musaka ni ka o don taji la nka kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na u kɔni y'u bolo bɔ o musaka ko o kɔrɔ a kɛra sababu ye ni ka taji ale sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ nin kɔni kɛra sababu ye sa min n'a kɛlen don ka Kenya dugudenw ka olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ. Kunnafoni datugula Algériens ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o Abdelaziz Bouteflika ye ale kɔni ka janajaw kɛra kunu kari a suduna u ka kaburudon min na sa o de bɛ wele ko Carré des Martyrs ale bɛ Algérikaw ulu fɛ yen nɔ a kɛra maa caman ulu ɲɛna nka u ka jamana marabagaw kɔni ma sɔn ka u ka jamana bila tile damadama dusukasi la ka sababuya kɛ ko jamanadenw de kɔni kɛra sababu ye ni ka nin banbagatɔ in k'ale gɛn ka bɔ fanga la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadamani tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan yani an ka kan bɛ da ɲɔgɔn ye san an b'a fɔ ɲɛna kuma bɛɛ ka fɔ an ka Mali kunnafoni TV a bɛ sɔrɔ Play Store kan ni wagati in na aw bɛ taa ni ka taa télécharger k'a bila aw ka téléphone olu kɔnɔna la a bɛ baara ni ka o nɔgɔya aw bolo kosɛbɛ ndalen dɔ la k'a fɔ k'aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen mina an ka site ni ka télécharger k'a bila aw ka téléphone kɔnɔna la Mali kunnafoni bɛ yan aw lafiyali de kama aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.